alamusa ye juin kalo tile 26 san 2025 Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw aw ni ɲantuma a y'aw bisimila u ka bamanankan kunnafoniya olu kɛnɛ kan. Kunnafoniya daminɛna i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ aw ɲɛna cogo min na an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa Général d'armée Assimi Goïta ale kɔni bɛ taamala Irisi ka olu fɛ yen nɔ taama mun hukumu kɔnɔna na ani Irisi jamana marabaaw kɛlen ka ɲɔgɔn ye. O kɔfɛ Malien den minnu sigilen bɛ Irisi jamana kɔnɔna na fo ka taa se AES jamana den minnu ni olu bɛ Irisi jamana kɔnɔ ani olu ye barodalasigi kɛ walasa aw ni ne an ka faamuyali caman ni k'o sɔrɔ ni barodalasigi in kɛnɛ kan an ka jɛn ni k'an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa Général d'armée Assimi Goïta ale ka kɔrɔfɔ dɔw lamɛn ni ɲɔgɔn ye ale kɛnɛ kan. An b'aw bɛɛ fo k'a daminɛ ka ambassadeur la étudiant ani malien fɛn sigilen bɛ yan ka fara an balima AES mɔgɔw bɛɛ kan ani an balima farafin dɔ fɛn bɛ yan ani an tɛlaka Irisi an bɛ foli bila aw bɛɛ la dan tɛ foli min na an nana hukumu min na yan o ye an ni Irisi ka jɛɲɔgɔnya sira ye nin y'a san damadɔ ye an bɛ jɛɲɔgɔnya la donc a ka kan an ka ɲɔgɔn ye tuguni an ye baara ninnu daminɛ ka kuma o baara kan mun kɛra mun ma kɛ an kan ka mun de kɛ tuguni. Min fɔ mun fɔ an ni Irisi ka jɛɲɔgɔnya la adamadenya la jɛɲɔgɔnya fɛn fila bɛ yen n'o taara dɔrɔn i bɛ bɔ a la a fɔlɔfɔlɔ ɲɔgɔn bonya ye ani danaya donc n'o fɛn fila tɛ ko ko la nafa t'o la dɔw bɛ an ni Irisi cɛ danaya bɛ yen ɲɔgɔn bonya bɛ yen donc u ka kan o foli ka bila Irisi la donc an bɛ président Vladimir fo parce que ale de ka invitation sɔrɔ ni délégation bɛɛ siran bi. Donc hukumu kɔnɔna la an bɛ foli bila président Putin na jɛɲɔgɔn na o ye invitation mun caman donc an ni Irisi ka jɛɲɔgɔnya baara bɛ fɛn saba de kan n'i y'a jateminɛ a fɔlɔfɔlɔ o ye défense ni sécurité ani diplomatie ani développement donc n'i y'a ye Mali ni Irisi ka jɛɲɔgɔnya yɛrɛ a ma daminɛ bi depuis président Modibo Keyita ka waati la a baara daminɛla waati dɔ na se a ko nana sulusala mais ala barika transition selen a baara lakurayara tuguni fanga dira a ma donc hukumu kɔnɔna la an ka laɲini fɔlɔfɔlɔ tun ye lakana hukumu kɔnɔna ye an ye baara daminɛ o kan donc n'i y'a jateminɛ bi lakana hukumu na baara caman kɛra an ni Irisiw cɛ parce que gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ min b'an ka jamana kan o gɛlɛya fɔlɔ fɛn jamana kun bɛ tilali sɛnɛ kan donc o de tun ye gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ ye an ka jamana kan an ka jamana kun bɛ fɛ ka tila. Donc n'i y'a jateminɛ force étrangère mun bɛ yen a tun bɛ taa ba 19 ani 500 MINUSMA tun ye ba 15 ye Barika ni force tɔ tun bɛ taa ba 4 ani 500 la donc n'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o tun bɛ taa ba 19 ani 500 la donc n'i y'a ye san 10 ɲɔgɔn na foyi ma se ka ɲɛnabɔ o fara an yɛrɛ ka sɔrɔsiw kan tasuma tɛmɛnen sisi tɛ bɔ mais an ka bɛɛ jɔrɔlan kun ye fɛn fɔlɔfɔlɔ min tun jamana tila de o de tun bɛ sen kan bon hali bi o menace bɛ jamana kan dɛ fo ka taa fɔ mun kɛra o menace min kɛ an ka jamana kan ka fɔ an ka jamana tila donc o de fɛn fana an ka kɛlɛkɛda ye quoi a kɛra Mali citoyen fɛn fɛn mɔgɔ min mana kɛ président mɔgɔ mana kɛ malien an man ka sɔn an ka jamana ka tila o menace bɛ yen dɛ sabula an ka jamana bɛ jamana dɔw ni ɲɔgɔn cɛ ni mun kɔntan o b'an sama n'a ye a kini bolo fɛ ni mun dimina o b'an sama n'a numan bolo fɛ donc bɛɛ b'i ka nafa sɔrɔ ɲan ka jamana kan an ka jamana kɛ nankura sogo ye donc o de y'a to an kan ka bɔ kɔnɔ bi na donc n'i y'a jateminɛ an ni Irisi ka jɛɲɔgɔnya la san 2 kɔnɔna la an sera an ka dugubaw bɛɛ minɛ parce que an ka laɲini fɔlɔfɔlɔ min ye parce que sécurité kɛ priorité de bɛ laɲiniw de bɛ yen laɲini 1 2 3 donc i b'a lajɛ mun ka gɛlɛn fɔlɔ i bɛ baara k'o de kan donc an ka laɲini fɔlɔ min bɛ an ka jamana yɛrɛ ka kan bolo fɔlɔ donc n'i y'a jateminɛ bi na o duguba foyi tɛ bi na ko mun bɛ jatigɛwale mɔgɔw bolo an ka sɔrɔsiw b'a bɛɛ la mais n'a taara gɛlɛyamisɛnninw bɛ yen o tɛ b'a la mais mun ka kan ka gɛlɛn fɔlɔfɔlɔ an ka jamana kana bɔsi an donc ala barika la o ko bɛ sen na bon minɛnko fana la o ma dogo mɔgɔ si la minɛn caman ɲinina bon minɛn dɔw caman yɛrɛ mɔgɔ la mais dɔw ma yɛrɛ mɔgɔ la parce que dɔw tɛ yɛrɛ mɔgɔ la ni n'a a yɛrɛ don sera mɔgɔ yɛrɛ b'a dɔw yɛrɛ ka sɔrɔ mɔgɔ ma kuma quoi donc o ko bɛ yen. Voilà, AES Mali ni Burkina Niger. Donc AES créera le 6 juillet 2024 a créé Niamey. Donc AES la ni fɔlɔfɔlɔ kun ye sécurité de a b'a ye ni jamana saba bɛɛ kun bɛ ka jatigɛwale mɔgɔ kɛlɛ mais an nana ye kɛlɛ mun don a tɛ taa mɔgɔ fanga ka fara ɲɔgɔn kan
bon ani Burkina an jamana saba bɛ ka degun ye kelen an ka réalité ye kelen bon an na jateminɛ fana janfan ka bɔ a jukɔrɔ ni u b'a fɔ ma jatigɛwale kɛlɛ yɛrɛ quoi janfan ka bon kojugu a tɛ se ka ɲanfan fana ka fara ɲɔgɔn kan mun b'a to an bɛ se ka kɛlɛ kɛ cogo min na o de kɛra laɲini fɔlɔ-fɔlɔ ye donc mun b'a to an bɛ fara ɲɔgɔn kan jatigɛwale kɛlɛ parce que jatigɛwale mɔgɔw o tɛ yɔrɔ kelen t'u la quoi n'u nana bi Burkina sini u bɛ taa Niger sini u bɛ taa Mali la u minnu tɛ ɲɔgɔn dugu ni ɲɔgɔn cɛ. Le président Goïta a aussi rappelé les valeurs d'unité et de solidarité qui unissent tous les Maliens où qu'ils se trouvent, soulignant l'importance de la diaspora dans le processus de reconstruction et de développement du pays. Il a appelé chacun à s'engager pour le Mali et à être des ambassadeurs. La dynamique de l'Est repose sur la jeunesse. Ça veut dire, il faudra décoloniser les mentalités. Parce que tant que vous êtes complexé, tant que vous avez peur de faire face à ces gens-là, ça ne ira pas. Ce n'est pas des diables, c'est des individus comme nous. Amsra Mounakanga a fait Keleke. Ani visite à Djenia, est-ce que Mangambala? Est-ce que Mangambala? C'est la même chose. Mais nous avons fait Keledi. Et vous avez fait un taca en quel joint. Non, comment tu l'as dit? Tout sauf ça. Voilà, tout sauf ça. Ce combat-là, c'est le combat de la jeunesse. Et ce n'est pas un combat pour une année. Détrompez-vous, c'est pour une éternité. Il faut vous défendre. Il faut réclamer vos droits, il faut défendre vos droits. Il faut défendre votre pays, votre nation. C'est le minimum qu'on vous demande. De quoi avez-vous peur? Moi, je ne sais pas. Tout ce comment se joue au niveau de la jeunesse. Nos grands-parents, là, nous accompagnent seulement, font des bénédictions. Mais le risque là, c'est nous. Si vous avez peur de prendre le risque, je crois que mieux vaut abandonner le combat. Quoi. Voilà, si vous avez peur de prendre le risque, mieux vaut abandonner le combat. Ça, on va déconstruire un système qui nous a été imposé pendant 60 ans. C'est de ce qu'il s'agit. On est contre personne, on se défend nous-mêmes. On veut qu'on soit respecté. On veut que nos intérêts aussi soient respectés. On n'a insulté personne, on n'a offensé personne. Mais si on vous dit que non, si vous faites ça, les blancs vont vous tuer, les blancs vont vous faire ceci, cela, mais c'est tant pis pour vous. Mais de quoi vous avez peur? Il faut affronter ce combat-là. Il faut faire ce combat-là. Génétique là, il faut que vous Congo. Il faut que vous là. Mais c'est là où il faut parce que il faut passer c'est quand il y a ça quoi. Bon, on se rend au là c'est quoi. Ça a bougé plus quoi. Anga jamana nyama general d'armée Assimi Goïta ani malien munu sigilembe irisi jamana ukonana ani oluka nyonye temenen ko fe ayi kunda femye irisi jamana mumbe ni ube fédération irisi ale feni oya dama jamana faranye irisi ale konana ni abe wele ko Tatarista ni o capital yeraye Kazaye awulila ninki kunda ni roko fata nga wala sa febi mali ale ni irisi jamana ka bolodi nyoma olu to bisaka sinsi ni ngata fe chuga muna akadi tagalin sen fe ayirala ka fo abna ta boy izini dola izini muni o ka barate dore fami bulma fense nani olu dlani ni oye izini de camion abna ta boy o izini olu konana wala sa fami bolodi nyoma o bisaka sinsi ani irisi jamana ale che ni ngata fe tuga muna Jean Kalo Kle Moura ani Woro ale donye domun talendo ka nyashi femu ye nyana minima femu keleli ma jien fanta anani belajelen konana ode hogumun konana chakeda so mun sigilembe anga maliba konana ni o nyashini be nyana minima femu olu kelani mali oye OCSC ale nyema ba ni oye colonel major Fuseni Keita ale be nyafoli kanye femu ye nyana minima femu keleli ka anga jamana konana anga jeninga ka kuma kando olu lame recrutement mun temna demseni chama bina ka bo recrutement la akun kara muye ko parce que a chama be en tout cas ñenam fen ta or afin a may aramandere ma a may ifarkloma a may ika avenir ma donc era libata dans la famille e be ke buloma temasere o dato amaka ko be ke ka ñini kan ko kele a keleli répression donte à travers la sensibilisation aussi
an ka mɔgɔw sont sollicités en chaque fois an bɛ taa école la an bɛ taa au niveau vraiment des formations militaires et aussi la société civile aussi u b'an wele an ka taa kuma mɔgɔw ye pour que k'a jira u bɛ fura minnu ta a man ɲi u ma a man ɲi u ka avenir ma a man ɲi jamana yɛrɛ ma parce que l'avenir de ce pays olu ye jɔnw de ye olu ye les jeunes donc ni denmisɛnnin ninnu caman donna o la donc an bɛ jɔrɔ an ka jamana ka ko la raison pour laquelle n'i y'a jateminɛ an bɛ mɔgɔ hakɛ minnu minɛ i bɛ taa sɔrɔ à 70% a caman ye jeune de ye maintenant à 25% olu ye musow ye o ye k'a jira fɛnɛ an balakaw fɛnɛ u caman bɛ ka don a mini la o hukumu la fɛnɛ an sera ka fɛn mun dabila Mali la o ye sisa ye. Walasa Mali dugujukɔrɔ nafolo olu bɛ se ka nafa cogoya mun na san 2023 wagati an ka jamana marabaaw kɔni ye sariya sen kura dɔ ta an ka dugujukɔrɔ nafolo ko ɲɛ olu kan sariya sen mun yɛrɛ bɛ yen ni a bɛ wele nanzarakan na ko nouveau code minier ka sanga ni o baara ninnu waleyali ye cakɛda so mun ni ale b'an ka jamana kɔnɔ ni a bɛ wele ko Bariki Goldu kɛmɛ sara la Bariki Goldu tun bɛ 80 de sɔrɔ an ka jamana kɔnɔna na kɛmɛ sara la an ka jamana ka sɔrɔta tun ye 20 o bɔɲɔnko ye ka sanga ni sariya sen kura ninnu na waleyali an ka jamana kɔnɔna na an ka jamana marabaaw kɔni y'a dayira Bariki Goldu la n'a ma ɲa k'a bɛ sanu bɔ an ka jamana ale kɔnɔna na fɔ sɔrɔta olu bɛɛ ka kɛ kelen ye mun yɛrɛ ma kɛ nin cakɛda so in fɛla ko ye o de hukumu kɔnɔna na ani an ka jamana o fara ɲɔgɔn kɔ mun yɛrɛ taara wolo fɛn mun ye nin cakɛda yɛrɛ datuguni o la. Ayiwa Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw ni ne bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoniyaw la an sera ka mun sɔrɔ ni ka da kulo kan an b'a fɔ aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoniya kura olu